I b'a mɛn ko i da di ma i ka n'o mɔ i sɔrɔ na misa min ye toloma di o tiya di misa n kɔni kalo n'an ko se nakola bonda ba la yan an na tonko kɔnɔ n'a jo ma tonko di a kuma bara n'a jabara ba kelen ninnu kɔni bɛ na sɛnɛma i kɔni kalo dantɛli lɔni kɔni wele bolo misa i foli di salamaleku bila lola in ɲɛ kɔni dɔ fili bɛ jamana kɔnɔ den na ka bɛn diina waɲa ma ala le kabo jɛrɛ kolobaya i k'o fana i ta diina di ko kana mɔ i ta kuma dɔ i b'a mɔ kɛra n'i fana ma ɲininka mɛ i fana arabu ko i kalama o i ko ko karana de se bayɛlɛma na i da bayɛlɛma i da k'i la sɔsɔ kan nɔ ala ko i ye faamuyali sɔrɔ a ma i da bayɛlɛma ka kɛ bɛrɛsɛ kan di ala ko i ye faamuyali sɔrɔ a ma kan tɛ mani ka ka ɲi ni fila ka ɲi ma mɔgɔ kɛra n'i lasiran don kana l'o di i b'an ko mɔ i fana ma fana tɔmasere foyi de tɛ yen mɔgɔ fila ni foyi bolo mɛ y'a jira ka na bɛɛ ma kan di bɛɛ ma kan mɛ bolobilan sɛbɛn dɔ wara kɛ n kɔ kɔnɔ bolobilan sɛbɛn dɔ mɛ wara kɛ kitabu kuranna kɔnɔ k'a jira ka ko a kɛla le ko a tɛ kɛ e ko la ninnu don ninnu ta ko i kalama ba kɛ an n'u yɛrɛ la bisimila i gbɛnɛn tɛ kula kuma tɛ kula wusu i ma woro n kɔni ka maninka i ko ko ji mɛ bɔla jɛ nɛn kan e ko la o la sɛnɛ ji mɛ nɔ Musa foli bila mɔ ɲɛfa awa n'a daminɛ Sanbasi Lukumani Suware ma waati na ten asalaamaaleykum Lukumani Suware. Waaleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Ni na kana ɲalasi Ayimori Nabe la Ayimori Nabe asalaamaaleykum. Mari jɔ sabati bɛɛ lajɛlen ma Musa. N famori yanni ɲana kana ɲininkali kɛ Bakilema kun ni kala kɔlɔsi fo ka yɔrɔ ne kunnafili ni mɔgɔlu ma an ye dakunɛ bɛrɛbɛrɛ mɛn dɔ nin ten nin na wuli ne jamana kɔnɔden ye kɔnɔdɔ fili mɛn dɔ yala ni sali di se kɛla kan gbɛrɛ dɔ mɛ ni arabu kan tɛ kelen ni k'o sababa lɔn o le kɔnɔdɔ fili jamana kɔnɔden ni kan ko karamɔgɔ dɔ wele rɔ ka ban fana mɛn fana n'ale kuranna ba bɛ la ma k'o fana mɔgɔ kelen wele bɛɛ n'a kinila da luya ɲɔndɔlu ɲɛ yira kan an na bi baro kana nin ye wele ɲɔndɔ ma an kɔni ye ɲama ci a la waati mɛn na an ma lɔn k'a fɔ ko sali ye kɛla kan wɛrɛ dɔ marabu kan fɔ mɛ an ye da kun bɛrɛbɛrɛ mɛn nɔ ten mɛ daluya le y'a jira kalan na dɔɔni ko k'a fɔ ko ntima dɔɔni ko k'a fɔ ko ɲaga tɛ labɔ ko solikolo do tɛ tɛ fin a tɛ tɛ gbɛ dɔ soli do bolo fila pele finma ni gbɛma a tɛ tɔba kɛmɛ na an tun n'o sababa lɔn sisan ma o sababuya la ni n'a kana Ayimori Nabe ma ni n'a kana ale ma ɲininka Ayimori Nabe ni kala kɔlɔsi kabi an ma sɔrɔ waati mɛn na fɔlɔ mɛ ɲama kiyanen de ka sali ye kɛla arabukan dɔ ma a ye kɛla arabukan de dɔ fasirili ɲɔndɔlu fana hali n'a tɛrɛda k'a fɔ ko irise kɛla kan gbɛrɛ dɔ mɛ bi bi nɔ an bara ye k'a fɔ Sumayila Nanfo Jaabi ale ni a dɛnkumaɲɔgɔnlu a ye ladɛ kuru min tɔgɔ ko jɛrɛ kolobaya ma alulu ye sali kɛla fa kan dɔ bi ala le kabu ala le kabu yala daluya ɲuman n'ale bolo mɛ n'a jira k'a fɔ ko sali di se kɛla kan gbɛrɛ dɔ mɛ ni arabukan tɛ kelen ye bi. Musa Jeliba kɔrɔ barika Barasewa na barika bila foli yali ɲɛ ka bi tuma jan na de don min ɲɛɲini kan wele k'a fɔ ko an ɲɛ mɔ sɔrɔ nin se wala si la duɲɛ bɛɛ ɲɛ kɔrɔ min k'a ɲɛfɔ a di bɛn a tɛ bɛn ni o kɛra tuma dɔ mɔlu ye kɔnɔrɔ fili min dɔ dɔ b'o la nakun de o dɔ bɔra diya de a ɲɛ gɛrɛgɛrɛ la ne ma Musa Jeliba kɔrɔ kuma si t'o rɔ k'a fɔ ko waati jan bara kɛ ka bɔ an de sɔrɔ man ka tɛrɛ le baden nfalu ye sala arabu kan de rɔ an bɛɛ ladɛnni de dawolo dɔ kɔni tɔ ɲina an bara karan mara ye ala ma kan kelen de suwandi k'a fɔ k'alu sali kan kelen in dɔ o suwandibaliya alurana kɔnɔ k'a fɔ k'alu sali kan kelen dɔ o le n'an lɔla k'a fɔ ko sali di bɛn kan bɛɛ ladɛnnen dɔ o dalilu fana siyaman b'a la alurana kɔnɔ komi mara se gbɛɛ dɔ yan dɔ kuma ma di da kelen dɔ e na ɲininkala min fɔlɔ ma o de ye n y'o jaabi o le halale tabarikala misa i ka dɔn a b'a bɔ i ɲɔgɔn kɔrɔ faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ bamananw na sɔsɔ o a b'a bɔ i ɲɔgɔn kɔrɔ han ten an d'an kɔ se ba kelen ma a na daluya mɛn fɔla a tɛ dɔ f'an ɲɛna n'a ye ne yɛrɛ kanɛ tɔmadi Ayimori Janɛ Nabe Jaabi kuri Nabe Nabe Ayimori Nabe a de y'a kɛ to da mɛn tɛ fila da dɔrɔn jole kun gbɛngbɛngbɛngbɛn sumaya la a b'a ayi ko ko lɔnni an ye 21e siècle de rɔ lɔnni fanka sɔrɔ bolo ma ayi k'a ye k'a fɔ ko mɔ de se ala sɛsɛri la i ta kanu mɛ arabu kan tɛ kelen de ko ne ka faamuyali sɔrɔ a ma ayi bolomana ni tɔmasere min ma n y'a fɛ y'i da labori wuri lɔ doni ala ko mɔ min ni sini kan na mɛ n'a mɔ miliyɔn jirika de wuli se faamuyali sɔrɔ n'a ma tɔmasere gbɛngbɛn suma la i bɛ se sarila i yɛrɛ ka nin kan dɔn mɛ arabu kan tɛ kelen de. Barika karamɔgɔ n bɛ kumakan mɛn o ma jan o tɛ kuma jan de ye kuma lu sɛrɛsɛrɛ de siyaman ba sɛbɛnni bolo kɔni n y'a fɛ ka min fɔlɔ yira la ala alikuranɛ sura 100 ni sura 14 a tɛ yɔrɔ kelen pele dɔ k'a fɔ ko alu ye sali kan ɲin dɔ alikuranɛ fan bɛɛ rɔ saliko fɔni fan fan ala ko le ko alu ye sali alu ye sali alu sali kan kelen dɔ an maaw ye min kɛ o le nan dɔ la k'a fɔ ko jaa mɔɔ di sali salila kan bɛɛ rɔ dalilu gbɛrɛ ala ko A ko ko alkurana kɔnɔ, o ye alkurana de kɔnɔ, suratu Nur, lafari 41. A ko yɛrɛ ko i m'a ye ba ko Ala bɛɛ le saniya fɔla a ye sanu ni dugu dɔ ani kɔnɔ fɛn fɛn nɛnu, Ala don k'o kelen kelenna la sali ni ala saniya fɔlɔ. An bara ye o rɔ kɔnɔ de ko fɔ ten, kɔnɔ dun suya kasiya, kɔnɔ bɛɛ kasikan ta kelen de ye, n'ale kuma kan ali kuma kan ali kasikan bɔra ɲɔgɔn ma, kuma kan fara se bɔra ɲɔgɔn ma. Ala ko ko olu fɛn fɛn nɛ ko la sali kan k'ale k'o kelen kelenna lɔn. An bara ye o tɛ mɔgɔ ko di ni kɔnɔ Ala kɔnɔ n'a la siyaya, o mansa min sera k'o kelen kelenna la sali faamu a n'a la saniya fɔ faamu, o tɛ kaɲa mɔgɔ 1 milliard na sali kan faamu na. O de nana dɔ la dalu dɔ le o di alikuranɛ kolo bɛɛ la, suratu Nur haya 40, suratu Nur a ye sura 41 de di, a ye sura bi 44 de di la, haya 41, sura 44 de ye, a ye lafari 41 de la, lafari de tɔgɔ ko haya arabukan dɔ, an de t'a ma o de ye. Lukman na soirée yana ɲana ka na ale ɲininka hali bisa minnu ne natɔ Ayimori na be ne y'ile le ɲininka la ka bɛn dakun ni ma fɔlɔ. I b'a ɲɛ ka fɔ ma ko masaba masa hinante n'a ye masa fɛnɛ a ladi, ale ye fɛn bɛɛ ladɛnɛ kan mɛnna, olu le daluya di bi alu fana a b'a ye k'a fɔ ko daluya jɔnjɔn si ma fɔ mɛ n'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ si salila kan wɛrɛ mɛ n'i ka lɔnnaba dɔgbɛ nin ko bɛra k'a ta man kan di jamana nin kɔnɔ yan fo lɔnnina mɔgɔ siyaman mɛn bɛra na kuma kan, o dolu le imambalaka dolu di, o dolu le an na mɔgɔ karannenba dolu di mɛn wara karan kunnɔ jan kɛ arabu jamana kan ka na bi u b'a jira ka na k'a fɔ ko sali tɛ se kila dɔ wɛrɛ sili dɔ ma arabu kan fɔ mɛ n'i k'o dɔ gbɛ o dɔ yala y'a fɛlɛ k'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ k'olu ta o ko sababa t'o dɔ ba. Musa, n ye sini yɔrɔ min na ten, jama la radio in na mɛnna, jama le ma fɛnɛ na ten, n tɛ na nin kɛ, n m'a fɔ de k'a fɔ k'ale ka wuya fɔ, n t'o fɔ kɔni. Mɔɔ di karan ka taa i la faamuyali ma ko dɔ la fu an na mɔbali k'a fɔ fewu ko a tɛ bɛn mɛ ale n'a fɔra ten k'a tɛ bɛn ka dan o ma. Silamɛya diinɛ tɛ bon kɔnɔ fɛn de ye. Silamɛya diinɛ, n'i k'a fɔ ko a tɛ bɛn, a tɛ bɛn dalu min na, i ne la o di alikɔrɔna le kɔnɔ wala hadisa, a tɛ bɛn i m'a sɛbɛnni ye bɛn marakɛ o ma ɔ mɛ k'a fɔ i ten dɔrɔn k'a tɛ bɛn, i bɛna kɛ fanka de ye, komi fanka le don na mɔgɔba la n'i k'o lan k'an lisi tora o kɔ mɛ n'a tora sɛbɛn kɔnɔ kuma ale ma a tɛ bɛn maa m'o sɔrɔ fɔlɔ de min k'a yira n na k'a fɔ Ala na haya kelen in de fɔla k'a fɔ k'olu salikan kelen dɔ nɛnimo ye alikɔrɔna kɔnɔ fɔlɔ n'an kɔni ko ye sika si t'a rɔ n'Ala sɔnna an di a bolo kan. Ale lo di misa kɔnɔdɔ fili bɛrɛ fana ne la kɔnɔdɔ fili wo mere di n ko ba ba bunbuni mɔmɛ ma ba gɛrɛgɛrɛgɛrɛ n'a kan tɛ Solomana di Ala ma da hinɛ la ba fayida ni n ko tɛrɛ ye n ko ko kɔni faamuyara karamɔgɔ Solomana tile de dɔ Ala ma da hinɛ la fana Ala ma kɛ sumara kɔrɔ mɛ lon kelen maa min la kabila la maa ma la bonda la ba ale le ka n ko labɔ n ko tɔtiya n'a kantiya ale le bolo k'a fɔ ko mɔdi an m'o ye lon kelen k'a fɔ k'a sɛlila kan wɛrɛ dɔ a kɛra so kan ba a kɛra maninka kan ba n'o tɛ kan wɛrɛ dɔ mɛ ni arabu kan tɛ kelen ye m'o lɔ lon kelen. Maɲininkali fɔlɔ ma n'o di maɲininkali filanan ne yɛrɛ ka nin ntɔma ni maɲininkala ntɔma mɛ nana ka na n ko defandi a jagirigiri ma ntɔma ile ye salila diina suguma dɔ i ye salila n ko kan de dɔ ba ba ile ye salila alikɔrɔna kan de dɔ ntɔma. O bɛra diya ye ka se a dan na. A fɔlɔ min de ye i la ɲininkali fila, e ma fila le fɔ, n t'a a fila bɛɛ de jaabi. I y'a fila bɛɛ de a jaabi. Fila o kan tɛ Solomana n'i y'a fɔra ko kan tɛ Solomana ma sali maninka kan dɔ, o dalilu tɛ mɔ bolo. N'a fɔra fana k'a fɔ ko kan tɛ Solomana ma salida nko kan dɔ, ne bɛ sika o ma k'a fɔ tunya o de dɔ bawo kan tɛ Solomana le ka sɛbɛn nin kɛ, ale le ka nko sɛbɛn, nko sɛbɛn o rɔ kan tɛ Solomana k'a yira k'a fɔ ko sali le fan de dahani kan gbɛrɛ dɔ kuma tɛ alikɔrɔna dala mira ma bawo kan tɛ Solomana k'i kɛ alikɔrɔna in dala mira kan waati min na k'a ye alikɔrɔna dala mira la, an na mori kɔrɔ le fɔlɔ fɔlɔ k'i ban o ma ko alikɔrɔna ta dala mira la maninka kan dɔ k'a tɛ bɛn a dɔn kan tɛ Solomana k'a yira la a y'a to k'a bayɛlɛma alikɔrɔna ka kan de ka bayɛlɛma alikɔrɔna bayɛlɛma kuma t'o rɔ mɛ fɔli ye la la fɔlɔ k'a fɔ ko sali le fɔlɔ dahanɛ mɛ kan gbɛrɛ dɔ min tɛ alikɔrɔna dala mira de ye. O kɔfɛ an de bɔra ye tiɲɛ alikɔrɔna arabulama min ye mori bolo ten a fani tradition de la, a fani tradition de la kan yɛlɛma ba k'a bayɛlɛma k'a bayɛlɛma alikɔrɔna arabulama min y'ale bolo ten o fani tradition de la, o dalilu de bolo ni so yira la ɔn o n y'o dan kɔrɔ ye ten. Ne i la ɲininkali filanan, e ko ko ni n de ye salila arabu le dɔ ni n ye salila n ko de dɔ n de ye salila n ko de dɔ. Sika tɛ o rɔ. Awa n na Lukman Soare an na kana ɲala sa ale la waati na ten. Lukman Soare Sanbasi, ne la ɲininkali bɛntɔ dakun mɛn ma waati na ten, daluya ɲuman na la ni mɔgɔ la sali ye min la k'a fɔ fewu k'a fɔ ala bara sɔn i la sali dɔ daluya ɲuman na la mɛn di se kila daluya jɔnjɔn di a di fɔ ko fa karisa la sali bara min na a ka kan ka mun ni mun de matanka, a ka kan ka mun ni mun de kɛ mɛn na la kɛ sababu de a la sali de na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Idi micro man, idi micro ma don micro la doni. Nin dafanya dani fɔ ko bene duwawu ka ba ka kan gin la ko ka seku ka ko nya akata yi ku ya na lo den ko ale be son kɛ si abona du la jina ka be son le be nya den masakata di yama e ku ya na lo fa na ci la kan lo men te se kuma la fo ne kuma ne duwawu dani ka fo bene. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها ما كان لكم أن تنبتوا شجرها اللهم الله بل هم قوم يعدلون اللهم الله بل قوم يعدلون من جعل الأرض كرالا وجعل كلالها النهار وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا اللهم الله بل أكثرهم لا يعلمون أمن يجيب مضطر دعاء ويكشف السوء ويجعل الخلفاء الأرض اللهم الله قليلا ما تذكرون. اللهم باتوا لمنا. آمين يا ربي. اللهم آمين يا الله شوتنا كل. آمين يا ربي. من الأنزا يانو بي نينا يا دو تلفزيون. Mais nafo mina ninde ate gouvernement bolo mais gouvernement te nous les nye. Amina ninde dina ya kolo la. Gouvernement bese akiti la malu ta dina kiti jate kalama. Nyala wake uti nafo we bila ale kata konde la ko a joye na dila ma we na biala. Nani wo lo chila kaba dalumi mo bese sela ko ya na la ka fo anyana. Kaba dalumi ka fo alu mikal ala fana talo ngete wo fala anyana ni. Na foli sa fo na jamana masaluma. Na do fana selama ala ademe ay bale mala se mo jamana kolo kitabu jina fa kullu masaibu kad tamur ala al-fath wa takunu ghayru samata tusan ko be fola dama dina dungelo juya jere bono kala kana wosila ala kanta wosi ala parce que bekri ta fa ati sa si ala ademe na kuma min kanu to ko ngo kadeni de mo min ala bola ti fala te modini ne e fa musu ma ko na la na fa ma ko awalam yarahu anna na'ti al-ard naqussuha min atrafiha kwa tena ne ala na la du la ne du na si du nuna na lo na balu ta anya na wodi te mina ngola bola ngoti te ko din dunyoro modini fana malabo kanga fana dina jamana bali le kanga te yoro din ala kolo mais na fa kami dia na fola fisa monia mo mu yo kuma nyeni weye mu ya fisa alile ala tabuluma parce que ka fo ko mo man fisa mo le we mana mana kanile ala le ko ko na ko tilika rusul fadalna ba'duhu ala ba'd kwa yi kwa chila ko wodi ta fisa dile minhum man kalama Allah wa rafa'a ba'dahu darajat adite wote ne kuma nyona me chila ta fisa obele so na fa kami dia mu la wole ni na fo mo ajute mo le mo fana ta ko ko jubuluma mais awe file na fa ka siale jela ka na diala. Ok, ama ko wole sila la wati na te Lukman. Ayiwa. Na ka mi fa wole ni. Lukman wati le idi daluel fo no te wati dam na mbulu ma se. Na fa ka mi nyeji wole ni. Mbe ka dalu mi fu yana. Na fo bo ka so la o ke ala ta ko lele. Mba fa ala ta ko mi de. Démocratie na na fo bila la fa na bila na diala mo nyamba ba mo ta ju la mo place te ka so le. Ala loko ko fasta ti mo kama umeta wala tatabihu hawao. Ko tira mo mo di na di na la lo na fi nya mi mais démocratie ne te wolo. We na na fo bila la ba pi la clé yo kam ka yake. Mais akuma de me mi fo ne kamo je bulo. Ni kam ngara fa ngwa ya se we fe ma dafa ba. Alu mi mani chomba ta te de. Ama dafa ba na fo ko kuma loko ale arabule akete atena na sira arabu kanu sefa da mi abu ni frafin jami da no da amakanga na fe ka o jatelo we kini alule ati se tala maka ba arabu na wolola ayi mo lele tu kalje mi nyani chila fe ka wa sira na lumfa sallallahu alaihi wasallam awuti se odi tala ba arabu che na be fanye men na fe ka mi je atu wole ni ne kuma la sunya ba kuma ya jan cila n'a fɔ mɔ ye sɔrɔ salama min dara mɔ la fɔ ne cila la n t'a fɛ hali bi dalu ma ne kuma dama ya dɔgɔ kuma la kaliya a ye dalu min fɔ la fɔ ne wele fɔ m'olu ya kɔrɔ ɲɛ ye a ye pɛrɛ la a y'a fɔ la ko kan mɔ tɛ kanku ma la ɲa e tɛ kanko le sɛnɛ isufu kan bi sɛnɛ isufu ti ka wɔlɔ ala kalo ka fɛn bɛɛ e fɛn bɛɛ ya k'i la bɛ kan min na a ko ko in tubuduhu shay'an aw tukifuhu fa inna Allaha kana bi kulli shay'in alim i ka kan ka fɔ i ka fu kɔnɔ ni ala kalo i kan min fana mais a y'a dalu ka minɛ ka fɔ wa ma arsalna min rasul illa bi lisani qawmihi ko ala ma ci la bila fana bɛ bɛɛ la n'a kan o fɔ ni dalu la ala bolo o kɛ nin min de yɔrɔ cɛlaw ti wele t'a la m'olu ma a y'a gasi ka cɛlaw gbɛn cɛlaw tɛ sa ma nɔ na o fɔ ni ala bi ko ala n'o ko minhum man qasasna alayka wa minhum man naqsus alayk madu fa ɲɛna kabi ana sela ala ka pilana da ka fo cila ɲɛ ko ayeta ka cila bo sokono molu lo comme cila ma te nyami e wa fa ku yo mo gbasi nya ya fadi mo na nya ya bade mawula e te se ko kala ala mako no musa le musa mako na ka kuma ma kuma ma ja fo molu kuma nya ye na to sela utu kuma ja ma ko na haya ma me nya ma na no ko fe mu ta na nya na awdu de la wule la so what ke ala kala fo cila lu ko mi kala wole ni afo molu yo ko ay do na di na lo mo mo ka bo ka fila ka do islam yubadilu lahu sayiati hasana wa kana Allahu ghafurur rahim mba ku jube ka ku bebele jama ka do silo jama ka do jama do ta na dunya da na pila ala dunya da na luwale na luya na lo parti ko ala ka fo cila lu ya ka fo ayo mo ye ko mo biya cila lu ko mo mo ka biya cila ko man taba al hudaya fala yadullu wala yaksha ni ka cila la mina bato iti ma fili frata la bono la kiyama kuma ulu fo ala biya ka ba ka fo wama yantiku anil hawa fala man di la ngafo kaba kaba ko wama ataaku rasul fa akuzuhu anani min ayomi wa man haku anhu fantahu ayuti kuma mbese utaya kuma ayo kwenda hayama lawo nafa monya ko sallu kama raaitumuni usalli aya sie kuma ananyanzia nyami aka kwati kwena la kafo do isie ke wo fo ala ko nyawo ke sila we ka silikela fa akraw ma ay fendala tayassara mi noyala a kofe mol ma minal qur'an kabo kwena lo itoro kuma la ala ala fa ko ngura wala kungole kabo kwena lo ay tana kuma ya ali man sayakuna minkum marada wa akaruna yadribuna abe se kana mo ya kofe o jango to lo jante bela o sema do fana wesi bulu ma ifengala me eke minal qur'an kwena lo me comme ala kalo alu nato bi abe se dalu fana ando ka kwa na kire wole fana tachama ala ko haya gbelo ko wa kazalika awhayna ilayka alquran ewe nyalma ne ala na chaye kala kata ile chila mo ma ma ke ngolo ma ke tawrat ma ke injil lo na kala arabiyan arabu kalo kana hayale ba mun kana وكذلك أوحينا إليك القرآن العربي. Monsieur Lukman Soare, ne même fait barukanando. E kalon daluya le ka kan ka jira kan i daluya daluya lo hali n'i y'a ma danna le a kɔnɔ ko ka kɔnɔ ko dɔ te ka bɛn radio ko ma waati le radio la waati le la waati i ye a jira ka daluya dɔ sura min kumanen b'a kan kan n'o tɛ kolo min kumanen b'a kan kan a kumana kan yɔrɔ min na i y'o daluya jira kan ne la kuma dɔ o duman ɲɛ i y'o jira k'i la dantigɛli kana dɔ a filanan yala daluya la de b'a k'a fɔ k'ale kuranna ale la ale lajiginna arabukan de dɔ o le ye daluya di ba mɔgɔ de se a fɔla gbɛngbɛngbɛn k'a fɔ k'i tɛ se sali la dɔ wɛrɛ dɔ marabu kan fɔ. I tɛ bɔ nin bɛ f'i ye na f'i ye mɛ kan nɔ nin bɛ se ka f'i ye mɛ kan nɔ masa min ko ko i ba kɛ seli kɛra i kɛra n'i kɛ fɛn na ta ya sara min b'a nɔgɔya i kɔfɛ m'olu ma mɛ a ye kɛ minali kuran kuranna lɔ o mana fɔ o di n'a sɔrɔla o ti kuranɛ ye se sanse la o masa kelen ko ko wa kazalika awhayna ilayka alqur'ana ne le ka kuranɛ lajigin ka ni le ciraba Mamadi ma ma f'u ye ko ma la na kan gbɔlɔlɔ ma la na kuma gbɔlɔlɔ arabiyan arabukan lɔ a n y'o ka f'i ɲɛna ko i kuranɛ kelen kan kɛ kan jumɛn kan na ɲala kun ye ko na mi liba o arabu biya farabu kan lɔ ala tun b'a dɔn ko kan gbɛlɛ tɛ du kan ala tun b'a dɔn ko kan gbɛlɛ tɛ du kan mɛ ko kelen fɛn nɔ ko ko ye tɛ fɔlɔ ma ko kelen ɲɛ b'a ya ko lɔ a ye dunya ko ma nin mali yɛrɛ hakili masa fɔlɔ kiyama ko ma etolo makana ala ko ko fala nas'alana allazina ursila ilayhi wala nas'alana al-mursalin a wesa kiyama ngete cilaw ta ni mu ma ngete wulu kila ka min ga cilaw ta na la ana fa ni di beba na wala nas'alana al-mursalina cila min de na fula parce que na foko ala le ko man yabtayi ghayru al-islam dina falan yukbara minhu wa huwa fi al-akhirati humul khasirun mo mo ki tagbe fo dina mili cila ta wuta kini atana amina la ako cila ya ko ngodo ko ne kalifina ko wa qaddimna ila ma amiluhum min amalihi faj'alnahu haba'an mansura ikabale bale ki ni makina cila wuta kenya wo yesa kya mbake babale alu ya grandi jere liki ya makuro parce que awi lo alanye makanga fu na fa alanye ko laula unzira hadhihi al-quran ala rajul min qaryatayn al-azim ko kana te ji mo fila makini ko kake cilale urwata bun mas'ud ta'ifa we kana hayala wailu bun mugira maka ala we a ho yaksimuna rahmat rabbika alu luwala ni ala ka kuna cila swatela nahnu kasamna bainahum islam ne cila ka cilale awlu fana ko arabu le ko tana sona ko akisa rabu kalo una lu be bala ke place kelen la wala défense mi de kuma fila wala ok cila min de ya lu bi ani grandi min de ya kula diama alelu misa na ngoni kalo ba la mena lu e kalo wila na mena ko ni family soro ka danteli ni fila fila de ma ba radio bara waati de kan ta tumra sama sen n'a fɛ ka maɲininkali min kɛ Lukman Suware ko jala ba sali kɔni nɔ sali kala arabu kan nɔ mais ba kɛ duwawu kɛli yɛrɛ ɲɛ salamu aleykum ba bolo ka ye duwawu kɛli yɛrɛ ɲɛ yɛrɛ kan kan n'i ye ko ina n'i ye ko ina ka kan mɛna i de duwawu kɛ ko ina ka kan nɔ n'i ye soto kan mɛna i de duwawu kɛ o rɔ i haminan ko do i ye wele alamatara i haminan ko wele la mais o kɔni tɛ kala arabu kan o kala na kan dɔ ba siriya sɔnn'o ma ala yɛrɛ kan sɔnn'o ma n taara fɛ a yɔrɔ wele la bɛɛ sali ni duwawu wolo jala wo tɛ kelen ni ba diina bolo ma exactly o de y'a fan bɛɛ ni jali sara ala ko hayadu lɔ suratul jumu'a lɔ ko fa iza qudiyatil salat ila tele ma don micro ala ko hayadu lɔ suratul jumu'a lɔ ko iza qudiyatil salat nya seli kaba fantasiru fil ardi aybo misila wa abtakum min fadlillah bi salabalu jina mais wa azkurullaha kaseeran ala ko tuflihuna abe sala ko fokala wo kan wa ala wo bele mena ala ko yoro gbolo ka kuma wo semendiya ko mu'mine ma sunya na lela mo bele ko tatajafa junubahu anil mudajihi yad'una rabbahu khawfan wa tama'an mi akana be ka ta fa je kan ta fa ko ale ala killa mi la kana ma fo ko asilla bi ko kalo sede ni misilla yote jegi di wiya sulu ala ki kama kuti silla mais awo ko mi ale ala killa wo ma sunya la mais ko no fi mi na cela nani nuni ko na nani nuni dinawle ma dinaw ni cela je kan ta kuma fana yo fana ma fe dinaw ko cela yo kul uliya la annahu astamana nafaru min aljinni dinaw ko fakalu inna sami'na qur'anan ajaba ana mina mo sani afu du ka fo kambolo cela je kan na nya ko yo aluni cela ki ngoy yoro mino fakalu inna sami'na qur'anan ajaba am moyo ko na kana o makawa yahdi ila rusude mo kan na kada kana seleka fa amana bihi nu wala ko na la o fo ni cela ni ese cela tu be se kambele fola ye langi ya songolo lo ba ala tubalo ko tawrati tubrana ala tibalo ko injilu wena ala tibalo ko zabulu wena nya wo ko ko nadi ma arabu kanlo kabla ka finyo ki fengala ka bo ko na lo ka ka bo fengolo ikara kana kam dalo nya kana mfa morali bisamnu e kalon fo ka faranfasiya le bɔ kolu la n'i kala kɔlɔsi nba Ayimori na bɛ a ka kuma ta da kun dɔ sisan na da kana sura dɔ le fɔ ni n janya don a fɔ kan sura min ma ko sura 24 verset 41 n'i kala kɔlɔsi ko suratul nur nba suratul nur n'i ko dɔ gbɛ a k'a ɲɛ yɛrɛ k'a la kuma dɔ ye k'a fɔ ko kɔnɔlu mansaba k'a jira k'a fɔ ko kɔnɔlu a kɔnɔlu salikan mɛnna a kɔnɔlu labato mɛnna kɔnɔ n'a la siyaya yala n y'a fɛ ye bato n y'a fɛ ye wele daluya jira kan na mɛ n'a jira ka bi k'a fɔ ala la bani aldi hakato ni kala kɔrɔ ka bɛn an de kuma dila i ma an y'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ko ɲuman bɔkɔrɔ le na sɔsɔ yɔrɔ na n'i ka ko dɔ kɔlɔsi yɔrɔ waati bɛrɛbɛrɛ na a ko ka kan ka ɲɛbɔ ɲa ma an bɛɛ faamuyali sɔrɔ minnu y'an na mɛn na a y'a lɔn k'a fɔ k'ala la daluya ninnu la kɛla mɔgɔ tɛ si salila nɔ bi daluya ninnu la kɛla nba mɔgɔ tɛ s'a kɛla ten n'o tɛ a ma la tɔn ɲɛ ma o daluya lu ye jira kan na an ma ko wele labaro kana nɔ mɛ ni ɲɔgɔn sɔsɔ olu tɛ kelen ye k'a fɔ a tɛ a tɛ daluya daluya fo an ma ko daluya jɔnjɔn de la ka kɔnɔ dɔ fili bɔ mɔ i la ala ko i se famille jɔnjɔn sɔrɔ n'a ma n kɔni ka dɔn yɔrɔ dɔ tun ka kan ka kara i bolo ɲɛ n y'a wele ko sura tɔlɔ 24 verset 41 ni kala kɔlɔsi a fɔ k'a ma ko nu la lumière yelen kɛnɛya sura sura ni k'ale kuranna ta yɔrɔ Ayimori le n'a jira sura 24 sura 24 ala ka fɔ de k'ala ko k'a fɔ kɔnɔ na lasɛya k'a lasali mɛnna a kelen kelen n'a lasali mun de la a tɛ se adamaden ta mɛnna n m'a fɔ ko suratu nur 24 sura mugan haya bi naani o le suratu nur di haya 41 na haya 41 na a ma fɛnɛ haya 41 na n y'a bɛn n'a sɛbɛnni ma ye de. Musa yan n'o tɛ i bɛ ekɔli alikuranna ko de fa ɲini ne parce que fɛn kelen wuli alikuranna don kasi maɲininkali de ne bolo ka di ntɔma ma ntɔma yala a ye sali min kɛla maninka kan o de n'a yɛrɛ kolobaya de sunna le ba n'o tɛ farila le. Ntɔma sali tɛ sunna de ye. Sali i b'a fɔ ko sunna o ye ala la kela baara ɲali ala ko kɛɲali sallallahu alaihi wasallam farida le sali di c'est à fɔ tɔ min ma ko obligatoire kangbɛ rɔ ko sincere ne e b'a ɲɛ ye kanbere mara kuma dɔ fɔ se a ka tunya ba le fɔ ye mais ale ma kuma ale faamu ala ko a ye suratu Yusufu kɔnɔ ko n ka kuranna laji dɔ sari kalan kɛ ko n ka laji arabu kan dɔ le ko ale ka laji arabu kan dɔ u ye tɛ kuma yɔrɔ mais ale bɛra ɲina kuma tɔ de kɔ ɲɛfɛ ko sa alu da faamu sa alu da faamu i tulo ma dɔ de ko sa alu da faamu Ba n'i k'a mɛn kumadiya ko i tulo ma lɔ o kɔrɔ le min ye fɔlɔ i y'o de faamu n'o tɛ n b'a kɛ ten o bɔra mɛn mais ni kuma fɔra i ye i t'a faamu na ala mɛn kun tɛ bawo mɛnni ni faamuni tɛ kelen di mɛnni ni faamu tɛ kelen di alukurana kulugbɛ la ko n'alukurana karan kɛra i rɔ k'alu y'a se ala jiri ala tulo ma lɔ kuma ala la ɲini mun di min ye fɔlɔ i y'o de faamu min ye fɔlɔ i y'o de faamu a ka kuma min fɔ nba ko alla kira ko k'ale ye sali ala hadisa ko alla kira ko k'ale ye sali k'ale ka ye sali min u y'a t'o fara dɔn n ma sɛbɛnni mais ala fɔlɔ waati bɛɛ ɔ mais an tɛ alukurana kɔnɔ ala ko alukurana kɔnɔ suratu nahali liki c'est les abeilles en français sura 16nan de ye la fari 123 a ko ko wele kɔ ala le kumakan tɛ wele kɔ an k'i yili don a ka Muhamadu lama o de an k'i yili don n k'i ye tun Ibrahima la naamu de la jɔnjɔn ko a ye tun a bɛnba Ibrahima la naamu de la jɔnjɔn a bɛnba Ibrahima o la naamu tɛrɛ silama de tɛrɛ e ma ala kan mɛn n ma ban kuma la ko a y'a tun a bɛnba Ibrahima la naamu de la jɔnjɔn ko ba k'o ma kɛ somalu fɛn di ala gɛrɛ na Ibrahima ma tora de ko a kɛra jɛrɛ koloba le di silama Ibrahima mais alu ma ɲɛ ye kuma min fɔ ni action de fɔ ni alu ye sali Muhamadu n'a ka Allah hadisaw kɛnɛ alu ye sali k'ale ka ɲi action kɛnɛ min mais ni t'o rɔ de n y'a la yiri de fɔ ni rɔ o de n'a kɛla a fɔ Muhamadu ye k'a y'a tun a bɛnba Ibrahima la naamu de la jɔnjɔn a k'a tun o la Ibrahima salida Muhamadu salida Ibrahima ka ja ka bɔ a seko la Muhamadu ka ja ka bɔ a seko la Ibrahima ye mais Muhamadu ka sali kɛ arabukan dɔ Ibrahima ka kɛ hébreu de dɔ donc kuma tɛ fo a ye yɔrɔ ɲini ɲɛ ye yɔrɔ ɲini duguna ma ma ilo dakun dɔ andi na andi Lukman ka dakun dɔ o kana Lukman kɔnɔ Lukman soirée Ibrahima yɛrɛ ka fɔ mɛ natɔ bɛ na Mohamed an kunti ale salatu wasalam kisi nɛɛma a bɛnba Ibrahima o ka ma k'olu kɛ hébreu le dɔ Mohamed don an kunti o k'a kɛ ma arabu le dɔ yala kuma yɔrɔ tun y'ale o de ba Alukura kolo gbɛlɛya k'a fɔ cɛla na a k'a di i kana wala ta ka hébreu dɔ a bɛnba Ibrahima ko k'a la k'olu kɛ hébreu kan de dɔ mais an kun tɛ Mohamed kisi nɛɛma ye o k'a kɛ arabu kan dɔ yala n y'a fɔ ka yɔrɔ la tun y'ale yɔrɔ de ba jɔn b'o nafa ka min ɲɛf'i ɲɛna e kuma filɛ ne basi ɲɔgɔn na n'u ma na sɛnɛ bɛ min tɛgɛ la ba ma na sɛnɛ bɛ min tɛgɛ la jɛ ti man don yen n'u n'alu de i ma don min jɛ man don yen mɔ n'alu cɛla ye man don tɛ mɔ de sɔrɔ sara ma cɛba mɔ de ala m'a fɔ ko mɔ cɛla ye o de ye mais e ka kuma basi ɲɔgɔn na min na nin kan min na ni min y'a kun na a y'a garandi min ye a fɔ o ma e bɛ kuma di basa kuma di la mɔ nan de o kuma la a ko ɲɛ ni kuma dɔ fana a ye kuma min m'olu hakili sunya kuma min na ne o le fu ɲɛna ni kuma daminɛ na bolo a ko ɲɛ ko ɲa ka ye ko ka seli kuya na lɔ k'ale bɛ di ɲɛ i b'a ma fɔ ten lɔnnalu tolo mɔ kana ele ma ɲɛ mɛ lɔnnalu ka taa ɲɛ na a fɔla ko ni ko n'a fɔla ko wa kazalika uhayna ilayka alquran arabiyan ko na fɔ ko ko arabu kan nɔ aw ye kuma di fana ka siya la ala ma fɔ ten awhayna ilayka alquran arabiyan to la ban ne nana jili kɛlɛ cɛla mɔ ni marabu kan nɔ litunzira ummar qura sakuya ne masiyani kɛ solu bala min tɔ ko makan wa man hawlaha ani wuli makan min nɔ kuma fila yɔrɔ lɔ a ye makan kɛ mɔgɔw bali fɔ bene ba don place ba la ala bolo solu ba min makan ye wo wuli a sera lu minɛ yɛrɛ kɔrɔbaya dɔn ele mo ki ba sɔsɔ ele mo sumune le ne ma fɔ de ala le côté kuma ka kɔni kuma la ji mi tun wala wala dɔ bɛ ne nana jiri ma kuya na litunzira sakuya ne masiyani kɛ ummalu qura dinalu bala mi tɔ ko makan wa man hawlaha la tɔ bɛ la tɔ la minnu ele ni bi dinalu ba sɔsɔ la i bien de makan wa sen golo loli la ale lodi Musa lola de jisuma mi technicien mara jama kani k'a fɔ ko publicité waati bɛ se an nana waati kunkurunin wo di ma n'an kɔ se ɲɛmɛrɛ k'a tɛna mɛnna technicien no Ayisa Waro. Suivez la radio numéro 1 en Guinée. Baroni kan kama sɛnsɛn jiɲama lɔni kɔrɔ n'alu ka frɛ tɛ ma fɛnɛ ayida ye talolu waati bɛna tɛmɛ mɛnsɛn kelen jate Misa Jeliba kɔrɔ Sumaya Mori Tarawele an ka mun bɛ tole wolowanikɛla Lukumana Suware katrɛtɛ ayi Mori nabe fana ma ani mɔba wele baroni ka kama sɛnsɛn Musa fayida an ye kuma kɔnɔkisɛ kuma donna le maɲininkali fila n'o di ntɔma ma maɲininkali fila n'o di Lukumana ma ala ko kilila fana se ba kilili bɛna gba mɔ kunfa mɔ i la maɲininkali y'i bolo kalan na dɔ la i ma na. Awa hali bisa minnu ɲininkali kelen min tɛrɛ kama nɔ yanni an ɲɔgɔn sɛgɛ dɔ fɔ ɲɔgɔn waati dɔ n'a de fɔ ma ko pause ne ko tɔn kɔ senna o le ma yala Lukumana Suware ka ɲɛ yɛrɛ ka k'a fɔ k'a fɔnɛ yomi Ayimori na bɛ na fɔlɔ ma k'a ko le ala ko le an kunti Mohamɛd kisi ni nɛɛma ye k'a fɔ k'i ye tun Burama diina kɔ jɔnjɔn a na kɛla ɲa ma k'i y'a kɛ ten jɔnjɔn k'a don la kɔlɔsi Burama ni ko dɔ gbɛ an kunti Mohamɛd ale salatu salam a bɛnba le tɛrɛ o di o tɛrɛ o k'a la ko bɛ kɛ hébreu kan de dɔ ko Mohamɛd k'a ta kɛ arabu le dɔ yala n'a fɛ ye o le kuma tuɲa tɛ ya ni tuɲa o dɔ ni tuɲa t'o dɔ n'o sɛbɛnnen n'a sɛbɛnnen tɛ yɔrɔ dɔ kɛnɛ ɲɛ yan'a ɲa bɔ yen tun ka na se Ayimori nabe ma. Ala ala mɔ dɛmɛ. Amina. E ka o kuma su o kuma sɛn ni kuya na lɔ. Ala yo kuma di fɔla kuya na haya la. A kana fɔ ko a ɲɛ ye kuma min na ni. Min so fi Ibrahima e sene bɛ mɛ se wɔlɔ wa Musa a fana Musa se wɔlɔ. E se kala kuma ke mi sena Musa kuma mi ta ni sena Musa ma mi ta ni sena Ibrahim ma o kuma ke ni we na ci la fana ma ala bɛ se kuma fɔ ate mais ko ne mi ye n'u ci la ba Mamadi mando ne le aya ki ja ɲɛ ma mo ka ja ɲɛ ma sena Ibrahim ma ci la ta ko kanya ni sena Ibrahim di ko kanya tena sa ka ke ni mais mi fo ni ci la ta ko kanya le we kuya na mi le lo sena Ibrahim kuya na ma ji sena Ibrahim ma so ni ki ya kuma dami wala ka ko ala fɛn la sɛbɛn min jeni sena Ibrahim ma fɔ ye ko ale y'o fɔ e y'o fɔ mo ye ka sɛbɛn min jama o le Lukumana i da b'a don micro la i b'a kɛ sɛbɛn min jeni sena Ibrahim ma fɔ ye ko ye sɛbɛn o fɔ ka sɛbɛn min na sena Ibrahim ma sena Ibrahim tɛ ala mɔle le atakaza Allahu Ibrahima kalilan. Ça fait ni ɲa ɲa la kuma bayɛlɛma ɲa kuma kɔdɔ fɔ ɲa wole na fili don n'a dɔ ba fili yɔrɔ ɲuman ne dɔ ye kɔnɔ fi min na ne ta kuma lɔ a kuma a y'a fɔ a mani ka kan dɔ kelen a fana malo a ka yɔrɔ aw sɔnna a ka kuya na haya yɔrɔ lɔ aw b'a fɔ na kɔlɔ la tɛrɛ ɲɛ k'a fɔ a kɔlɔ min ye min fɔ nana bi wele ni mais aw b'a fɔ a fɔla tɛ ni ye so jate ɲɛna a t'a haya fɔ ye quoi na a haya karam aw b'a fɔ ne ka taa kɔlɔ la mais aw b'a fɔ ko y'i ja ma o fɔ mo sɛmɔ o la fɔ mo sɛmɔ le ma cɛlasigi mo sɛmɔ ma fo ka se ka na ka ɲɛ a y'a kɛ ten. Musa ne ka faamuyali sɔrɔ o rɔ an tɛ kuma di Ayimori ma dakun rɔ a yɔrɔ la Ayimori ma tɔmɔ yɔrɔ la daluya mɛn ba kɛ la yɔrɔ la ka a ye fɔ a ye sura 16nan na ka likisɛlu les abeilles likisɛ a nahal arabu dɔ likisɛ maninka kan dɔ a ye o haya 123 a y'a laka ala le kumakan ye ko o le kɔ an k'i yiri don a ka Muhamadu lamawuli an k'i yiri don n k'i ye tun Ibrahima la naamu ne la jɔnjɔn bawo ma kɛ somalu fɛn di o fɔ ni Ibrahima o fɔ ni Muhamadu le ye Muhamadu don Ibrahima le ma tɔɔra ko jama fa a saldali a bɛnba le tɛrɛ Mamadu bɛnba kɛlɛ tɛrɛ an Ibrahima non n b'an sasa kuma o kɔ n y'o wasa n'a ɲa dɔn ɲa k'o to ɲa n b'an sasa o kɔ b'a kɛ n t'ale ma sɔrɔ n y'o to ɲa o ma n'o tɛ n b'a wa yɔrɔ n tɛ bɔla gbɛrɛkɛ to Muhamadu bɛnba le Ibrahima de n y'o to ɲa o ma mais ala le ko ko Muhamadu ko i n biri yiri don i ye tun i bɛnba Ibrahima la i ye tun Ibrahima la naamu ne la jɔnjɔn bawo ma kɛ somalu fɛn di ɔ n'a fɔra ne ma ko n ɲɛ tun bɛnba la o kɔrɔ le ko n ɲɛ bɛnba kɛta lu n bɛnba ka min kɛ ko n y'o kɛ. Kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ɔ mɛ ni n bɛnba ka la baara lu kɛ o rɔ kan min dɔn ne k'o yɛlɛma kan wɛrɛ rɔ n'o haramu ni ala de b'o fɔ ne ye. O kɔni likisɛ lu fɔda sura 16nan de ye. Haya 100 ni haya 23. Lukman i b'a faamuyali sɔrɔ dakun olu ma ba ka bɛn. Maɲininkali bɛrɛ tɛrɛ ne bolo n y'a fɛ ka mɛn di n tɔma ma ba n y'a fɛ de k'a dɔn sali lajini Ibrahima le ma ba ba sali lajini an kunti Mamadu le ma. O bara diya n ye ka bɛn ma n k'i an k'a mɛn hali k'a minɛ ne ma saliko kilamɔ min bɛɛ tɛmɛna a bɛ sali dali kilamɔ min bɛɛ tɛmɛna a bɛ sali dali sali dira bɛɛ ma. Ka sali ɲabɔ k'a kɛ ɲa ye ma o le da Muhamadu ma n'o tɛ Ibrahima gɛrɛ ko i ma Ibrahima kumakan mɛn a ko ko mari ko n bara n bɔnsɔn dɔ lasi ma ka dinkɛra jaran dɔ n bara n bɔnsɔn dɔ lasi fonfan ne dɔ nin mɛ n tɛ sɛnɛma yɔrɔ di alikɔrɔna kologbɛli han i labonna tunen dinkɛra dɔ mari n ko sa alu di sali lɔ A ye suratu Ibrahima sura 14 Ibrahima la far 37. Waati na rɔ Ayimori na bɛ ne la ɲininkali natɔ bɛɛ la kun na mun de dɔ bɛɛ y'i sali la mais Ibra na ka na ɲɛ ka fɔ ko sali de se kɛra ɲa ma Ibra dɔlu kangbɛrɛli dɔ mais mun de dɔ bɛɛ yantola ye n'o tɛ bɛɛ bɔra diɲɛ kuntan naani na silamaden de bɔ diɲɛ kuntan naani na k'i kɔ hiji kɛ Maka kɔrɔ dɔlu t'o la yɔrɔ ba. Tiɲɛ o rɔ Ibra kuma kɛnɛ fɔ waata kɛla ma kɛla k'i ɲɛ ma waa kɛla alikaba le kɔ alikaba le t'a dɔ gbɛrɛ waa kɛla alikaba le kɔ. Alkaba. Tono juma alkaba la wakelo. Ala le kama alkaba kaba le alkaba ro kaba min boni Baitul Mamur. Baitul Mamur. Baitul Mamur ye samali. Baitul Mamur o meleka wa biron la yetamle ro soma soma. Min bata mi gulta tam gere kala butun. Baitul Mamur o kaba le dida an bemba Adama ma. Adama ka kaba wole lamara ha kaba wora sinu hambulo. Nuhan ka kaba wole lamara ala le mɔ la lɔnni ko la min b'a diya a ka kaba wole diya fɔ Ibrahima ye Ibrahima ka kaba wole ta k'a bila alikaba dandan dɔ Baitul Mamur donc n'i k'a ye fɔlɔ ko fin tɛ tɛmɛ alikaba kun dɔ bawo alikaba min d'u ma a lɔnni alikaba Baitul Mamur le sɔn kaɲa dɔ a wole kaɲama dɔ a si ɲɔgɔn kan ten ɲɔgɔn kun dɔ ten de yɛrɛ ɲɛ ye wa kɛtɔ alikaba le kɔ. Alikaba tɛ rɔgɛrɛ. Mais an ɲabolo mɛ ma nin tɛ silamɛya dɔ silamɛya dɔ faratɔla le nin tɛ n'an tora ɲabolo ma nin ma ala de ko k'a fɔ ko ko di kɛ silamɛya dɔ fara ko de ko ka dan sigi o la yala kuma yɔrɔ fana tun y'ale de baba u y'ale de. Musa i don marande o ɲɛdiya do sa ali kan dɔ fana ten. Jɔnu. Ale arabu finu ni silamɛya maratala o b'a kɛ ala la kira la hadisa dɔ yɔrɔ kɛ wuya de. Ala la kira ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko silamɛya di datala sunya sidiyama 73 ama 60 bɔ fɔlɔ n'a datala 73 o fɔnɛ sura yɔrɔ mɛn na o t'ale kɔnɔ kɔnɔ alu yɛrɛ le bɛn n'o ma hadisa kɔnɔ olu kuma fɔla marambo ka hadisa kɔnɔ hadisa kɔnɔ ko ale datala 73 Allah kira don a fɔra ale ma ko a ma kuma kun fɛ fatɔ tɛ n'o ko k'ale da tala 73 a dun ma 60 bɔ fɔlɔ ni dunya banda mara tala 73 o b'a kɛ hadisa o kuma o di. Ale do Musa mangini kala dakurunya kelen y'o le dila ntoma ma na Mori Jane di ba Mori Jane mo Mori Nabe ida keto dama tɛ fila da dɔrɔn jule tɛ fila gbɛrɛ kɛ o kɔ ntoma mo kana ni ko ɲɛna ko ala ba mɔ la karifa mina la i bɔra la kaburu kɔnɔ mangini kali le kɛla mɛlɛka dɔw de bɔ tilebe dɔ mɛlɛka dɔw de bɔ kɔrɔ nɔ o na to mɛn kɛla o mangini kali mɛn kɛla mangini kali o tɛ kɛla kan gbɛrɛ dɔ mangini kali o kɛla arabu le dɔ ba alu don ko k'a fɔ ko alu ya silamɛ ka kan dɔ i bara silamɛ tɔ i kɛ arabu fili i ko ko arabu fino di dala ji dala yɛlɛ e ko ko arabu filo di jala mɛlɛka ma yɛlɛma ɲininkali kɛla kaburu kɔnɔ de ma yiri sema ɲininkali fana kalan ko kan ba gɛrɛkoloba ya don ntoma barka o bara diɲɛ b'ale ɲɛ n na siyali bolo yan ne bara tɔnɔ sɔrɔ bi bawo ni kuma dɔlu fɔ yan dɔ bi olu waati yɔrɔ dɔ dɔn ne tɛ sira o dɔn wuya le kuma o de kuma ma dabarinin de k'a fɔ i bɛ fana kɛ wuya de kɔ wuya gbɛli ala ntoma mɔgɔ miliyari wɔɔrɔ la min bankokolo kɔ kan n'a diyara ala ye a di bɛɛ la kan don a da c'est à dire kan miliyari wɔɔrɔ la o se ala de ɲɛ ala ko alukurana kɔnɔ a ko ko n na sebaaya dalu dole alu la kanu bɔ ɲɔgɔn ni alu kɔlɔlu bɔ ɲɔgɔn ma di ala de ko k'ale la sebaaya dalu de o de suratu Lukman haya 12 haya 11 awo da ala kan suratu Lukman suratu Rum suratu Rum ala tuma na di suratu Rum haya 11 ko na sebaya dalu dole alu la kanu bɔ ɲɔgɔn anala alu kɔrɔlu bɔ ɲɔgɔn ko na sebaya dalu dole o di dala kala bolo ma nan ka famiri sura ma sa même fɔra o de ka fɔ ko ma ɲininkali kala kaburu kɔnɔ arabu kan dɔ a bɛ kɛ wuya wuya gbɛli bɛɛ ɲininka to i la kan de rɔ ale lo tabarikala ala bari bɛɛ ɲininka to i la kan de rɔ ale lo tabarikala an de ye kuma di ntɔmɔna waati bɛ ban an de ye kuma di Lukman ma Lukman Soare ibra monsieur Ayimori na bɛ na kan mɛn ka bɛn a la tunkun ma i se mun de fɔla na kan o kan nafa ka min jɛra kuma dɛmɛ ni min a bɛ kuma sanse fɔ a fɔ kelen mɔ na kuma dɛmɛ la ko ɲa ka dalu ye k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ si seli la ko yan na ko ne diɲɛ kɛ mɔgɔ ka mɔ gbɔ kunna mɛ nafa ka min fɔ a ɲɛna E kan ka fɔ ani mɔ nani de o kuma la mɔ nani si ko kuma ala fɔ bɛɛ e to do kuma la e kuma su man ne fa ka sa na ka tan kan gutan ala kan kan ala da na fɔ le ko in tubiduhu shay'an aw tukifuhu fa inna allaha kana bi kulli shay'in alim kuma da ne be e ka kan ka fɔ i da la ayi ka tu kɔnɔ ko ala ya mɛna ala ye kuma bɛɛ mɛna n'a fɔ ni kuma la wala fasadu juma la ban nɔ a ye bɔ la ko ayi ngi i ka k'i kan ka nɔ ale na dunya ɲɛsɔn bɛɛ de la ka bɛ bɛɛ mais moi seli ta kuma ma ne o le débat la n'a ɲininkali sami ma utu kamo cɛ ni wele ni nafa ka mi fɔ a ɲɛna alu ya cila ye jere ba a ya kundi min ye nafo ko ale tɛ na arabu kan ale taara bole diɲɛ n'ale biya la ko ye na cilaya la parce que ala na mun biya la mɔ ka wulo a ko k'a na ko fala nas'alana allazina ursila ilayhi wala nas'alana al-mursalina a wasa kiyama mulu yona yanga ba wulu mayinga la mu nani n'a ya cila olu fana mayinga sena isa ka taa fɔ la ala ɲɛna ko ile ala kalo ɲa n'a fɔ la ko a ye na bato i ka wolo ala ka taa fɔ ko e tɛ cila fana natɔ mais ale jɔn ni cila ti o ma ala ko k'a na ko wa man ya'si Allahu rasulahu fa inna lahu nahru jahannama mu mo kale sɔsɔ ka ba k'a cila o sɔsɔ aka ti bira jana ma ale ala ko makan gafu wale la be ko aka cila ke cila le ko do wakale ale alu do jonu ma ko arabu awu tarabule garandi min de ala kiyama mulu be na ko bi ay dunya tale mani e fa ko na kangane ko ambe barale kangadi ma be bate albe tarate kiyama le nya be kate kiyama be katali jinele a tabi se ka jana mali ko ni bala ko waji ayo mai bi jana ma garandi min de ala o sa kiyama we kana hala ko nyile ki se ngolo ala ta ko ala na o fola ko ifana ki bakila tadi ma abe se hina ila ay fana ki lole ala nya be se hina o garandi min de ala wo dunya talo ay se mani o de nu be kwa na lo bala ko nu ko ala ko nu ko cela mi ni ha wa anna haza nya cela mi ni siratul mustaqim sira bebe wele kan fatabauhum ay biya cela mi ko wa ma arsalna min rasul amma cela ki biya duka illa li yuta'a ma fa ay cela wala bato nya ka biya cela mi kuma ka ko fala khawfu alayhi wa lahu yazanun si ande aje kiyama ne ala ko ayete o ka ni fo alu be bakola hayala alelu eh ale ma ni kalo ki bise eh musa ale ma ni kalo ki bise ko ka ntoma ma ni ka ko alu mari joni ayo o ayu jebe kana fo gena ngoto kuma la Lukman Mabakili le wati bra se mo mi lo jiri kale sini wati mena ko alu mari jote di alu mari alu gere ko ba ya molu ay mari jini ma do micro la ma do micro anu mari le mari di min ka sanne do da Muhammadu mari Ibrahima mari am mari lori ko joni o joti di wole aladi am mari lori ah bisa kuma eh Lukman kuma e ka lon kuma ile le bolo ali bisa kuma ile le ibra na kan o me ka ben ila kono do fili o ma ko anya nyini ka abro jebi ibra na kan me di se mun fala ye akko ko amadi alalele e mari femine wona femi so la ka nyi make atena abi mi yaki amalo nyile ka ibawo ma ile ile esala ki mari le wo ko la femi so azela auna kangi mi fola kafu na wote ne fale ma wulu wo ko la kaso ka cila ke cila le ko ma so cila ma ala na wo cila mi na la luka ko fe arabu kan fa ka tena arabu kan fa la ala ko ko ya fa arabu kan lo mbe o ha ya fa ya ni ku ya la eh o tal bona kono ati kana lo na mi fa ngalo ngolo le tuma na fira ko wa kezalika lo na utoro mo kuma kana yale manya ye tuma lo yale manya ye me mu mutura na fe mu ye nya ye kata mena wa kezalika ewe nyale ma au haina ne alaina chilalika la ilaika kati ile chila ba Muhammad ma sinema Qur'ana ne na kuya na la jira ile chila ma malaji tawrati lo malaji foylo arabiyan arabu kanu bala ma fo tabarkala litunzira sa kuya ne masialika ummalu kun rasul bala monsieur ay be dakundo akamen fala de eh idi se mun fala o kan ala ko ala kal Qur'an la jarabu kan do parce que malaji Qur'an ko ma malaji man kama ala jini arabu kele ma arabu kan mena ala jini wole ma mais a tɛ yɔrɔ si le k'a fɔ k'alu ye baara kɛ arabu kan de rɔ e bɛ arabu la fisamantiya ko kuma min a bolo ten a fɔ a ye k'a ye yɔrɔw bolo kan ala ko ko Muhammadu le ɲɔgɔn ma dan a ɲɔgɔn tɛ yen sallallahu alayhi wa sallam ni arabu la fisamantiya tɛ ala ka kuma dɔ fɔli kɔnɔna kɔnɔ suratu tawba sura kɔnɔntɔnnan haya 91 ala ko yɔrɔ k'alu arabu lelu kada gbɛlɛman kafiriya la ni munafaya la anu fɔlɔ arabu lelu ma o allu arabu lil kada gbɛlɛma kafiriya la ni munafaya la. Ɔ mais le ta jate dɔ kɔrɔ man nafa man ne de se kala la ko fo a ba kɛ arabukan de dɔ gbɛngbɛngbɛn bɛɛ y'i sigi o ma o nafa man ne de se kalo la n'a taara k'a fɔ. Tɔnɔ t'a la wuyali. Tɔnɔ t'a la di. Tɔnɔ si t'a a sɛbɛnni de tɛ. A sɛbɛnbaliya wuli n'a kɛla bawo ala ma kan kelen de la tɛ k'a fɔ k'olu sali kan ɲi nɔ alukurana fan bɛɛ sali foni fan fan. Mais ne kana ntɔma ma kuma bɔ i da rɔ ne alukurana jinin kɛra arabu kan nɔ i ka dɔn sali tɛ se kala kan wɛrɛ foyi dɔ fɔ alukurana arabu kan kelen boli ɔ namiriya dɔ. Ntɔma alukurana sɛbɛnni ma laji. Ebra ye ɲinɛ tɔ ko alkurana ale dudi nafa jo a dafa yake ni ma dafa da kuruya kelen aka ko ya na fa ni ngo ala nana fa cila de ba nyama cila bi ɲɛfɛ doni u fana maso cila ma wala ka nafa ko cila nafa ko sallu kama raitumuni usalli aya si na ndia nyami ma ko bi ala nafa cila ko inna nahnu nazalna zikra ne na ko ala la jila wa inna lahu la hafizuna ngata ko no gbena cila ba fo te ma ala yo ka se kala fa akirauma aye fengala tayassara mi noela ko fe mon ma min al qur'ani ne kan mi aye mi foko Musa ande kuma bila ilo do ite kuma ne barokana barokana meni bra mo munafa ibra family sama bra sura ka abati senya bola longle o tiadi nkole kala ande da yete ba mo million sini kana mela gina jamana ni kono quatre te dunya kabida bela de ne bela family sur la télé ni bela de ni ma manan sera yoro minute lolu do tuni ando frandi killay ma ay de sekili kala alu meni yana mena la breke nyamana do menu nya bena ma France quatre te Belgique luma zere kure kala gina kon lay bela de no ay de sekili kala ke ma woro bilulu ali nani bise ni kle bise ni kle bise ni kle ne ko sama fran ke ma woro bilulu ali nani bise ni kle bise ni kle bise ni kle lota ke ma woro bi woro ani konondo bise bise ni se bise ni se frente lodi ay de sekili kala family men so mbakay bulo bibro Canada ay do wuro nya do ko nya gidaka Musa mo folo sila la nuance sise ka fratra gule mantal la kas lodi nuance sise kari se manemore assalamu alaikum kari ala wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sise kan to malo ni la ka be bibro kana amma ala ma jo sabatira katama kadaw Famori mrifo Musa mrifo namu mara Lukman fo mara Musa Musa fo Muri fo raya ye ala ma na jamana sumara amin amin ala dina ala ma wara nya amin amin koni aduma nya deba me ni me ye da yoro meno ya flamali ye deba su men bolo ka luya nyana men ba si Lukman nani Miriam na umakego ntra fe furana aya kelen pe ye bon men nani seliko fona arabukano mais ka fo ko ka kurana laji ka kɛ kalanfɛn arabukano mais a ka laji mɔgɔ min ma arabu de y'o di n famori ni Macron kɛra lettre dirile ma k'i wala se Soumaya à la village là Kerouani n'o di n'ale tɔ ko Soumaya n'ale tɔ ko Soumaya ah ok Kerouani ah ok n'ale tɔ ko Soumaya ko i di à la village là Kerouani Macron wota sɛbɛla français le rɔ ou bien wota sɛbɛla mankakan le rɔ ale di i tɛ dɔn na il est droit kela la se mankakan no français rɔ Kerouani k'a sɔrɔ c'est que fanya lɔne k'a fɔ ko diina ye ala ta le di ne t'a fɔla Moïse n kɔrɔ Nuhan Sise ili hakato andi sila ni mɔgɔ ma ka ma sɔrɔ waati ma waati bila min bolo ma an na mɔgɔ wɛrɛ ta waati tabarikala Abdoulaye Kira ale fana sila la ka fara denmisɛn la ɲɛbila la ale di ka fara Samakulu la garbature spéciale o di Kira Salimalo Famadi foli n famore al bɛɛ ɲɛ mirasiw la o di ala ɲɛ famori namu mun na ala ma kan wɛrɛ laji mɛ yɛrɛ kolobaya di alkurana k'aw kɛ alkurana di na question fɔlɔ ma de o di Famori dunya misiriba bɛɛ Chine, Angleterre, Italie, Japon a misiriba bɛɛ ye sali kɛla alihamudulilayi rabbil alamin Famori ni fɛn taara la hakili la hakili sala la kan dɔ ala hakili bɛrɛ d'a ma Famori Famori a sɛbɛn tɛ dunya fan si k'i ye sali kan wɛrɛ rɔ ni alihamudulilayi tɛ rabbil alamin tɛ ni fɛ ka hakili sɔrɔ n Famori a bi gɛlɛya ɲɛ ye bi gɛlɛya n Famori wɔrɔ question min bolo bon fo pourquoi i tɛ se ma ɲininkalikɛla ba waati dɔ ma nɔ doni dunya misiriba bɛɛ salila alihamudulilayi rɔ pourquoi tɛ salila kan rɔ Famori an b'i faamu n ka question o le bolo ale don tabarikɛla n b'a lamɛn labɛn n bɛna saw la an bɛna kira fana fo foyi ba k'i dafɛ mori waati nin na an na tɛnbɛ ni kanbɛn furiyadu ɲɛ an ye baro ni ka kama sɛnsɛn 654 81 81 81 n'o tɛ 669 80 88 88 Misa Ibrahima Kamara ale sila la Kafara Tumala Ibrahima Kamara Kafara Tumala assalamu alaikum Kamara kɛ wa alaikum salam taati alhamdulillah ana bi baro kana miiriya ɲuman de la lalili kana ka tara tɛ hakili berebere ɲuman de le bolo ka ɲara kan ah na la invité bɛɛ fo la ka ma sɔrɔ ne kuma sɔrɔ ma ani n bori na bi ma naamu alors nous fana émission kɔrɔ n'alu fana bɛɛ fo la Min bɛ ne fana na point de vue ma ka bɛn débat in ma ne bɛ kuma ko ne kɔni par exemple ne tɛ salila n ko kan dɔ de ne salila arabu kan de rɔ mais b'a ye ko min bɛɛ k'a lajigin k'a layɛlɛ fan kelen natɔ ten yan ɲɛ tɛ sɔrɔ na ma ça veut dire que sɛbɛnni yɛrɛ yɛrɛ o m'a yira k'a mɔ ma se sɔrɔ na min tɛ sɛbɛnni yira k'a la k'a fɔ wa effectivement sali tɛ se ka la kan gbɛrɛ nɔ ka bɔ arabu kan nɔ i b'a ye kiti min bɛɛ bara se niveau min na a ma se tɛ la de fewu sɛbɛnni de ma sɔrɔ mɔgɔ bolo min tɛ s'a yɛrɛ kala k'a fɔ ko mɛ ne bara yɛrɛ k'a fɔ kan sali tɛ se ka la kan gbɛrɛ ka bɔ arabu kan nɔ ni se exemple ta la par exemple an na lɔnna baa ma min de kɛ kutubu sanu de seru nka a fana a kuma ta ka kuma ka sɛbɛnni labɔ sɛbɛnni labɔra lajɛnɛ k'a caman ka sɛbɛnni kara mais yɔrɔ kelen a ma fɔ yɔrɔ kelen fɔlɔ k'a fɔ ko sɛbɛnni yɔrɔ min k'a yɛrɛ ta a fɔ ko sali tɛ kɛra kan dɔrɔn foyi rɔ ni arabu kan tɛ donc ni bala ye faamu d'an ma ala ko an bɛɛ di s'an yɛrɛ Ibrahima Kamara ka fara Tumala ko barika kili la jama ka se an di sila di mɔgɔ wɛrɛ ma waati la kɛ famori an n'an kɔse frɛntɛ ma wɔrɔ 654 81 81 81 n'o tɛ 669 80 88 88 frɛntɛ lodi 654 81 81 81 n'o tɛ 669 80 80 80 frɛntɛ lodi n kɔni kadɔ musa mɔgɔ wɛrɛ tɛ sila technicien kɔni dama filɛ na waati nin na n kɔni kadɔ mɔgɔ laban min kɔni na kilili kana fana miiriya jira kan n'a Ibrahima Kamara Ibrahima Kamara o bɛra jira kan k'a fɔ ko kunmɛ kɔndɔ fili min ale la jɔrɔ tɛ yen n'a bɛ maa kan di n'a a jira k'a la kuranna dɔ bolola sɛbɛn dɔ bolo ma k'a fɔ ko k'a man kan ka kɛ fifi k'olu kɔndɔ fili mɔ i la Kaba Ibrahima ale fana silala ka fara fan dɔ la salamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaba Ibrahima y'an kilila ka bɔ min? E kili kɛla k'an to quartier Lansana barrage. Ayi sago baro dɔn fa an tora malo la subra ko ngwadi ka jan. Ah vraiment vraiment à l'émission ni a diya ni ko jwa. A diya ni ko jwa fo ka tɛmɛ tan yɛrɛ. Non. Mais ne y'a fɛ ka mɛn faamuyali sɔrɔ n ko karamɔgɔ la kuma ma. Comme cɛ yɛrɛ la kuma dɔ sen ko kɔnɔ le ala batola ko kɔnɔ yiri k'ale ala batola olu bɛɛ ala batola la kan de don. C'est à dire a la kuma b'a yira ka ko adamaden fana bɛ se ala batola bɛɛ bɛ se ala batola la kan nɔ. An ye cɛ min kɔ nin n'a ye ala kira sallallahu alaihi wa sallam an ye ala kira ba mɛn Muhammad mɛn kɔ ala yɛrɛ kan de ka tali d'a ma. Ka ban ka Qur'ana d'a ma Qur'an al-Karim ka Qur'ana d'a ma k'a ye na a ye ala se a mantun ma an ye baara kɛ ala kɛla ka mɛn kɛ an ye baara kɛ ala kɛla ka mɛn kɛ i bi jamadenw mun taama i bi denw mun taama i tɛ mɔden kelen sɔrɔ k'a fɔ ko misiriba le mɛn di Jarakulubaya minisiri to yelo kelen ala kan de don min tɛ alikuranna Jarakulubaya misiri wo tɛ dunya fan fan tabarikala an bɛ faamu ale lodi tabarikala Ibrahim Kaba ko barika yela sɛnɛ y'a kɛ ni muso kɔ don Mamadi Sise sila lamisa o tola ɲɛ Mamadi Sise asalamu aleykum. Aleykum salam. An tolo ma lɔn la kari se ka bɛn bi baro kana ma. Waaleykum salam. An tolo ma lɔn la i sena kaliya. Mamadi Sise. Waati bɛ minɛn bolo ma. Bon alhamdulilah rabbil alamin alamu salam ala Muhammadu. Nakila Muhammad an nakila de an nakila de Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala ko ko kan ka nakila islam ko kan bila sila wole kan. Maintenant an nakila ka fɔ ko beni diɲɛ laban n'o ye selo min ko ko tina kɛmɛ ko tina 70 ni 70 ba ko diinɛ bɔ ko mais ko an ye bila ale la diinɛ kɔ. Sise. Allo Mamadi Sise. Ko an ye bila ale la diinɛ kɔ maintenant ne mɔgɔ fana hali i k'i bɛnba hali n'i ma a mɛn alikuranɛ kɔnɔ ko nin de mais i k'i bɛnba i k'i bɛnba ye ko min kan hali min tɛ yan min ye sala mankan tɛ yan alu ti se ka bɛnba bɛnba ye sala mankan dɔn ko na alu sala mankan kan dɔn. Awa Mamadi Sise nkalon amra ile famu kwa kuma wadi waati bra se waati le jadu la ah ti ali bisa waati bra se technicien ibri bolo free free ana barka non famori N hakili di sen dɔ kɛ ma mɛn tɔgɔ tɛrɛ ko Nankore Abrahima Keyita, ale le na somafalikɛla ma lɔkun tɛmɛnen dɔ Jɛnɛba kɔrɔ waati na ten ka lɔn an bɛɛ ladɛnɛ so la de bolo dɔ bɛ n'u dɔn a tuma siyaman dɔn ka kan kɔ kɔ bɛ ma su kɔ san ka fo ɲɔndɔ la fo ko ɲara k'ale lamɛn na la ni an na ɲɛmɔgɔlu k'i sɔn n'a yɛrɛ radio ɲɛmɔgɔlu di an yɛrɛ sila la. Ala kɔrɔ bɛ ala ɲɛrɔ bɛ ala ka fari kɛ ala ma farina bɛ dan ta ɲɛ. An bɛna barika bila foli kelenw bila monsieur Kanema, trésorier régional, ale di ka fara Zere Kore la. An bɛna Abu Jalo fo, an bɛna Kɛnti Kɔndɔ, Abdoulaye Kaba, an bolo fana Sawudu Barodo kankan waati na n'a fɔ man ka barika. An na foli de se fantanya bɛɛ lajɛlen ma, lieutenant Keyita Itorobalo nana ka tɛ fantanya fana ma o bolo la dusu ka waati na. An ka bɛ tɔ fɔ, an ma mɛn tɔ fɔ, an ma ɲina mɔ foyi de kɔ radio baara waati le di Misa Jeliba Kɔrɔ Sumaya Mori Tarawele, an ka mɔmɛ Itole wuli wani kɛra Ayimori Nabe ka tɛ Lukman Soare bɛɛ bɛ taa ɲɛfɔ a bɛ faamuyali sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen ma. Ne furu masa de la inshallah an denkɛ bɛ sini ne tan naani waati sera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.